Radio sabu kan bawo awni soma lege kanya sekin sanganya fla bonyongo tanango shira enfin soma daina wati kilo flani an kan bawo ka muntu balaka ademala wati kile kan bawo flani ne la kroket yaba jalu ka muntu la soma daina emasi dala wati kile kan bawo flani emasi directeur monsieur sangala alika muntu bala soma daina emasi dala wati kile fana flani chan sangare tatada le dinge ka muntu la soma daina ka ademala kan bawo wati kile fana be soma daina kuna funi wala si wati okofo awi la gire chama gara kunungo kuluba je kulu chama koni tamana kunun ka se colonel asingu tafe ka sanga sigi ka pomina kanga ke cliff liner wala sa wolu joro bena kemi bala gere bisiki panga pala nyonga tumna kado o kola ka para beka wolu temene ko fe bu mayere wolu ton wolu koni pana bisimla kunungo colonel asingu tafe bagal tola wolu ka kri kokura ablara bi so ma nala kunungo ko o taranyo so ko nga ko munu jara kilendo bela gele makene so o kala sababu yeni o ya bo ado ko kabla bi so ma nala bangu lu tara gra wula bi so ma daina ko ma be fola sura kala sababu o koni ka gra bu minu ya bolo da ko abe damne so ma daina ali bele Burkina Faso o prasika mobili pamunu ni wulu kundale men Niger kan alsa ko o jolembe ni goro ko folen luango o kamini singa balanya snembe kuna fon koma Usain Tamburare kuna fon da kan sura ko aso ala sandra man watra ko abene nyesi kerete wala benima kelete batan tile la ko bena labe ko bla Côte d'Ivoire jamana kan wala sa la kana psega sabati tukumena bakuruba kuna fonu de play ono fono mini Karim Sibib na la fi awma soma dayna wala mbe do dungala kasu ala ka klehere di awninema colonel Asim Guita ay ma chamam simla kunu Yunus Amediko ale jekulu nyama badoye mulay Umaro Haidara ale fana jekulu nyama doye kafara famine Umaro Amadou Diko ale fana ye jekulu nyamando ye no balajere bisimlara kunungo colonel Asim Guita fe nisi ka fokunte boli femereka jamana beli halamina bi pempeni o togo farasa o balajere parti politique nyamawi andum siga fom benale assise national bena damne sanni soni ke yale kuna pone munumbe akan jamana nyamako da balajere kuloka ko satka la mala doni aka foko upsim dalen ko fe misalla Umaro Amadou Diko ale aja ka fo wolu na wolu pe la batte assise nationale ko nga ko na mi ka kanga si shejimi kan la geredu ka damna la foka ta sia punchelima ko wolu se beye abelagele na kadaka ko jamana kodo hal na so e fela ta kan e kata sigi ka lame ka ko sigi ke ko fananga fusa lolu bolen koy yera wolu ton ni o ye adama ben le cerveau wolu fanam sin na la kunungo colonel Asim Guita fe simnali mi amala dona ka fo ni a kuna fon dina mami yera ngini gara kera fami no e ka secretary general Siriki Kuyate kuna fon dila we ngali ka ale la kunu ka sanga na kuma ayaja ka fo hakilna kelen pewdo bibi na jamana be bolo min kan yera wulu ton wulu wille me ka joro mi fabi ko kana semecha colonel Asim Guita ko wulu na kun ne ple fen ni colonel Asim makoboy o konna ko na la makore ko tige bashi wulu kon fanfe wa assise no yi la sigimbe na ke cliff liner ayiko Asim gana tamaki fe wulu koni wulu fla la benembe ka kono o satka la mala dona ka fo o kuna foni min dira Asim bana ja ka fo ni koni femi na jara le ko sobe daga ko hakili to ala munu bena suganti parti politique bena munu suganti
ani jɛkulu bɛna minnu suganti ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a ma sugantitaw la walasa fɛn min ni o ye assise nationale ko ni musaka min bɛ don a la a bɛ ti jɔ miliyari 2 bɔɲɔngo la o bɛ se ka kɛ kɛcogo min na ka ɲɛ malidenw k'u fɛla fɔ a kana kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen tɛmɛnenw dialogue national inclusive tɛmɛna o ye dɔ ye ko nka o kɛra yuruguyurugu min na ani o ko labɛnna labɛn cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ colonel Asimi Goita ko tiɲɛ in na kɔni ko o kuma o tɛna y'a la bɛɛ ka i fɛla fɔ bɛn mana kɛ min kan o bɛna kɛ baarakɛminɛnba ye don n'a nataw la ni ka baara kɛ o kan ko min ka fisa o de a ye ni ko wɛrɛ de di kununko jɛkulu minnu taara a yɛrɛ fɛ yen iji min kɛra kita kari tɛmɛnen an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛra bonya ani karama kɔnɔ kɛra sababu ye an ka baarakɛla dɔ tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ origine Danbele la ale ye radio Wurayɛlɛ FM sabu cakɛla ye ale tun bɛ nin kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni k'a bɛɛ lajɛlen salo walasa ale ye min ye nin kɛnɛ kan minnu nana kɛnɛ kan n'a da sera ma n'o bɛ tali kɛ premier ministre ani ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ origine Danbele a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma o ye ala deli min kɛ ani koba min kɛra n'o Cecilia Gloria ka nali a da sera bɛɛ man k'ale lamɛn. Vraiment an m'en bɔla ka taa kita samedi vraiment a kɛra nisɔndiya ye deliw kɛra tiɲɛna jama nana yɛrɛ de bɛɛ foli ɲɔgɔn siga ɲɛ samedi ka dugu kɛ kunun dimanche la vraiment o fana kɛra ɲagale o ɲagale yɛrɛ fana bonyana an m'an ka transition Asimi Goita président yɛrɛ fo ale min sɔnna ka premier ministre bɔ yan ka taa fo kita ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ka ministre Sokɛli Mayiga vraiment kunun k'an to messe la après-midi waati u ɲuman donna kita u donna église kɔnɔ ka taa nisɔndiya jira catholique an fana y'a yira u la ko vraiment an b'u fo u bɛ baara min na u bɛ cɛsiri baara de la u fana y'a yira k'a fɔ cɛsiri ma taa anw catholique yɛrɛ kamasɔrɔ anw ye delili min kɛ ala de sɔnna k'an ka delili jaabi depuis Sœur Gloria nana catholique diɲɛ fan bɛɛ bɛ delili la kamasɔrɔ ko ala sɔnna k'an ka delili jaabi Sœur Gloria o bila la ko cɛsiri fanba ye église catholique ta ye ka foli lase anw ma fana foli lase premier ministre ma Sokɛli Mayiga ani diinɛ ministre u bɛɛ bɔla ka taa u ye min kɛ a bɛ 30 minutes bɔ a yɛrɛ bɔla ka folikanw di k'a bɛ malidenw bɛɛ fo ka émission catholique fo vraiment kunun anw nisɔndiyala yɛrɛ de k'aw bɛɛ fo laɲini mun kɛla an kɔni ye deli kɛbaa ye mais a minɛbaga ye ala ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka batow n'an ka deliw n'an ka hakilinaw ka maliden bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. ne kun ye origine Danbele an b'a fɔ min ma ko bebe ale tun bɛ kitakaw fɛ yen ni jiba kɛnɛ kan a ye min salo o de filɛ nin jugement min tun kan ka kɛ kununko tɛnɛ ni a jugement in tun bɛ tali kɛ mankan min kɛra waati tɛmɛnen n'a kɛra sababu ye ka Bakari Togola ale n'a nɔkama caman minɛ olu ka kiri kun kan ka daminɛ kununko n bɛ aladɔnniya k'a fɔ kiri kɛnɛ kan a nana ye k'a fɔ maa jara 1-2 bɔɲɔgɔnko olu ma ye kɛnɛ kan kunun o kɛra sababu ye ni u y'a kiri bɔ kununko la k'a bila bi sɔgɔmada in na la o siratigɛ la an bɛ aladɔnniya k'a fɔ baara min wulilen filɛ nin avocat n'o ye avocat ye minnu Bakari Togolaw lafasabaw ye olu y'a ja k'a fɔ ko bɛ taa la fan min fɛ to bɛɛ lajɛlen na maa ma ni jarakili bɛ nɔfɛ ko f'a bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kelen kan min ka fisa o de ye ko nka ka dɔw to kɛrɛfɛ ko a ma dabɔ kama o de la kunun kiri u y'a bɔ kununko la ka bila bi tarata ni ala ma ko kɛ sɔgɔmada in na ba kiri a kan ka daminɛ Bakari Togola a n'a ka jɛkulu bangi olu bɛ gɛrɛbu la tile 2 in na n b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ u kun ye gɛrɛbu boloda tile 3 baarabila kɛ baarabila bannen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye laɲini tun kɛ ko yanni waati cɛ o hakilina ye min ye n'a mana se ka sabati ko o bɛna ko kura o bɛna taa gɛrɛbu la o gɛrɛbu ni jɛkulu dɔ ko Sinɛb olu de labɛnnen filɛ nin ko kura bi tarata in na ko k'aw ka bangibɔnw k'u bɛɛ lajɛlen datugu u ka laɲini ko laɲini 3 don o diɲɛ n'a bɛɛ lajɛlen kɔ wa sura ko tun bɛ se ka fɔ la se ka fɔ de mana se ka ɲa
o de fana kɛra sababu ye ni grève kofɔlen o y'a boloda ka bila bi la min fɔra kunu ani min fɔra bi o tɛ kelen ye ka da kan tun y'a ja sana sigikafɔ in ka kɛ ko grève bɛ kɛ tile 3 baara bila ye nka o ka ɲɛmaa nana min fɔ sura an ka kunnafonisow la o y'a ye k'a fɔ ko grève ko dan t'a la fo nana bɛn a la don min ko dan t'a la ni waati dun y'a sɔrɔ fɛn min n'o ye sara minnu kan ka kɛ tile 2 in na ka da kan Mali sara kan ka daminɛ kalo tile 25 ni grève nana kɛ nin cogo in na k'a laban bɛna sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin malidenw ma jamana gɛlɛyalen don fɛn tɛ ka sɔrɔ n'a grève nana bila o la o de la kunnafonilaw gɛrɛla banque minnu ka wari bɛ banque la o gɛrɛla dɔw la ka ɲininkali kɛ o y'a jira k'a fɔ ko banque ta kɔni grève in kabako don ka da kan ko olu bolo nafolo de bɛ banque kɔnɔna na n'a fɔra k'i fana t'o sɔrɔ a laban ye min ye ko olu bɛ sɔn k'i sen bɔ banque la walima ka banque wɛrɛ suganti banque minnu ni olu sen tɛna don a la BNDA ani BDM a ka ca Ala fɛ ko olu sen donnen a la a bɛ bali maaw la ka da kan grève dɔ tɛmɛnen olu ma sɔn ka don a grève kofɔlen in na parena ye jalakili ta ka ɲɛsin Dr Sogɛl Kokala Mayiga ma n'aw hakili b'a la a ye région dugutigi o ɲɛmaaw wele min kɛ ni o taara ɲɔgɔn sɔrɔ a yɛrɛ ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ colonel Assimi Goïta tun bɛ yen o kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ko kabiri coup d'état min kɛra Musa Tarawele la ni bɛɛ fanga nana don ko o don kɔlɔlɔ de filɛ Mali kan ta kabiri waati o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko de kosɔn walasa ka Mali sigi malidenya ko kura la ko a ɲininen don dugutigilakaw fɛ olu k'i sen don kosɛbɛ Mali yɛrɛ yiriwali fɛɛrɛw la o kuma min fɔra parena Tɛbilen Darame ale ye gafe bɔ ko fɛn min n'o ye Sogɛl Kokala Mayiga ka kuma in ko nin tɛ kuma y'a da ka da kan ko démocratie min bɛ Mali la k'a tun ɲɛna kosɛbɛ ko ni Sogɛl Kokala Mayiga nana o baara kelen bɛɛ lajɛlen la bi kana ye k'a fɔ ko o ka segin kɛ kɔrɔlen ma i n'a fɔ parti unique Musa Tarawele tile la UDPM tun bɛ yen ni bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na maladɔnniya k'a fɔ Tɛbilen Darame ko o natɔ de filɛ o dun k'o ti ɲɛ a la misali la ko hali n'i y'a ye k'a fɔ démocratie hali n'a bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ an bɛ découpage ko kuma na ani décentralisation kuma min na ani commune caman ninnu k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛn min fɛ o ye multiparti n'o ye bɛɛ fanga ye ko o sɔrɔla o senfɛ nin kunnafoni dilen na parti min farala parena kan o kɛra Adema ye ko Adema fana y'a jira k'a fɔ ko min fɔlen filɛ nin Sogɛl Kokala Mayiga fɛ ko nin tɛ kuma y'a da ka da kan ko démocratie fanga nali o de fana fisayara bɛɛ lajɛlen ma baaraba caman kɛra o kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ Burkina Faso hali Bele Luango Faransi ka arma n'o y'a ka mobili ye halisa u bele jɔlen bɛ o yɔrɔ kofɔlenw la kunungo jama bɔra kokura ka taa Fadanguruma o kɛrɛfɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye baraji da o y'a sɔrɔ o ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ko ma Useni Tambura ale bɔra kunungo Burkina Faso jabaranin na ka kunnafoni di kɛ ko ni Ala sɔnna k'a daminɛ bi la ka taa sini na ko fɛɛrɛ na sɔrɔ a la fɛɛrɛ na sɔrɔ kan jumɛn na ni ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye o yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Jean-Yves Le Drian Faransikanw ka minisiri ale ye kangalimada kɛ Roch-Marc Christian Kabore k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka fɛɛrɛ kɛ nin ko in na mobili min bɛ se ka Niger lasɔrɔ cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o min fɛɛrɛ tigɛra ko o kuma o kɛra gɛlɛyaba ye ka da kan ko a kɛra i n'a fɔ Roch-Marc Christian Kabore diyagoyara Jean-Yves Le Drian min fɔ ta ko a m'a fɔ ni sigasika ye a m'a fɔ ni bonya yɛrɛ ye a y'a fɔ ni hakilina min o y'a ye k'a fɔ ko Roch-Marc Christian Kabore ale de sɔnna ka yamaruya di ko maramafɛn ninnu ka tɛmɛ Burkina min kɛlen filɛ nin n'a kun ye nin fɔ yanni a don cɛ ko a ka ca Ala fɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ni fɛɛrɛ wɛrɛ kun kan ka ɲini a la k'o bɛ ɲini a la nka ko in bɛ cogo min na k'a fɔ Burkina Faso bɛna i bolo jigin nin ko kama a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ.